An balimaw foli ni tanu bɛ ka taa o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bi yan nɔ fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ aw bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ nin wagati in na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de ye kɔfilɛ kɛnɛ kɔfilɛ kɛnɛ ye kɛnɛ ye min bɛ an hakili jigin an ka kununko tabiya kɔrɔw la hadamadenya tagabolo la mun de bɛ yen nɔ n'an y'o bila mun bɛ yen nɔ n'an k'o ta ka sinsin n'a ye yalasa sini ma sinikɛnɛ an ka diɲɛlatigɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ka nɔgɔya o kumana bi an wulila k'an senna yala kɔfilɛ kɛnɛ na an bɛ sibi ani siso musow bɛ ɲɔgɔn bolo ɲa dɔ kununko si kun bɛ bala kosɛbɛ an ka maakɔrɔw bolo a kɛra si bulu ye si kolo don si den don a kɛra si tulu ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ bala ni kuma diyara n'a yɛrɛ an b'a fɔ n ko si tulu yɛrɛ nafa ka bon kosɛbɛ nka ne tɛna na o bɛɛ lajɛlen fɔ aw ɲɛna an n'an balimamuso min bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ sisan nɔ an bɛna ale ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na o kumana a bɛ sɔrɔ k'a da don a kungun n'a ɲɛɲɛ na ko f'an ye ne ba ye ni ɲankuma nse a ni ɲankuma ça va alhamdulillah ne tɔgɔ ye madame Kamisogo Kiniba Ɲare nse Kiniba e bɛ Sibi yan nɔ awɔ ne bɛ Sibi yan ne bɛ baara kɛ Sibi situluso kɔnɔ siso i bɛ se k'i da don a la ka walawala ni bon siso ye baarakɛyɔrɔ ye musojɛkulu ye minnu faralen don ɲɔgɔn kan Sibi commune dugu 21 ka fara commune Manden dugu 3 kan olu de farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka yan yɔrɔ dayɛlɛ k'a tɔgɔ da ko maison de carité Kupurukasi ok sisan nɔ aw bɛ situlu baara kɛ cogo di yan nɔ parce que ne ɲɛna ko togodaw la a bɛ kɛ kolon kɔnɔ k'a susu k'a kɛ daga la k'a tobi ne dun ɲɛ bɛ minɛn minnu na yan nɔ aw b'a kɛ cogo di bon i y'o min fɔ a bɛɛ bɛ kɛ mais anw fɛ yan nɔ anw ye yɛlɛmɛ dɔɔni don a la mun ni kɔrɔlen tɛ kelen ye hali an ka tulu 2 bɛɛ bɛ yan nɔ tulu dɔ bɛ yan nɔ an b'o wele ko beurre amélioré tulu ɲuman dɔ bɛ yen fana an b'o wele ko tulu maɲi non amélioré donc an b'o kɛ safinɛ ye mais an ka tulu ɲuman in an b'ale kɛ dunta ye mais an ka tulu ɲuman in o baara bɛ daminɛ depuis si tɔmɔyɔrɔ la foro kɔnɔ fo ka na se a banyɔrɔ ma o de ye danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ a baara bɛ kɛ cogo di o baara o bɛ daminɛ komi y'a fɔ cogo min na depuis foro kɔnɔ n'i ye si tɔmɔ foro kɔnɔ i tɛ yɛlɛ k'a kari ni mun mɔna ka bin si jukɔrɔ i b'olu de tɔmɔ ka na n'o ye n'i nana n'o ye so i bɛna o foronki k'o fara b'o la dɔw b'a fara dun komi ni si cayara i tɛna se k'a bɛɛ dun bon an dun ka baara ma se k'o si bu in yɛlɛmɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ ye donc an b'o bɔ a la ka si in ko ka a yɛrɛkɛ fiɲɛ ka don a la fo k'a caya dɔɔni n'a ye tile 3 sɔrɔ a bɛ sɔrɔ k'o balabala n'an y'o balabala an b'o bɔ k'o yɛrɛkɛ yɔrɔ jalen na ou bien ni séchoir bɛ minnu bolo olu kɛlen don k'o labɛn u b'a da ni séchoir tɛ minnu bolo minnu bɛ kulu sanfɛ farakolo sanuman kan olu b'u ka si kɛ o farakolo sanfɛ a tɛ kɛ bɔgɔ la pour que bɔgɔ kana sama bɔgɔ kasa kana yɛlɛ a la donc olu b'a yɛrɛkɛ san t'a gosi a tɛ to ɲɔgɔn kan don o don i b'a labɔ don o don i b'a ladon wa hali n'i y'a ladon i ka so kɔnɔ a tɛ to ɲɔgɔn kan i b'i bolo kɛ k'a yɛrɛkɛ pour que fiɲɛ ka don a la sikɔlɔ in kana tiɲɛ awɔ o ye baara kunfɔlɔ ye donc sisan n'a bɔra o étape la a bɛ taa étape jumɛn na n'a bɔra o la sisan i bɛna n'a ye jaliyɔrɔ de la o jalikɛ minɛnw fɛnɛ o minɛn ni o tɛ kɛ minɛn bɛɛ kɔnɔ an b'a kɛ ale kɛ caku bɔrɔ de kɔnɔ n'i y'a kɛ caku bɔrɔ fɛnɛ kɔnɔ i t'a sigi dugukolo kan ni i bɛ birikiden dɔ layɛlɛ sanfɛ ka a sigi o sanfɛ pour que n'i y'a sigi duguma dugu kasa sumaya bɛ yɛlɛ a la dugu kasa bɛ yɛlɛ a fɛ donc n'o kɛra o bɛ se k'i ka situlu tiɲɛ i bolo donc an b'a a mara o cogo la ni muso mako sera a ta ma n'i mako bɛ wari la i bɛ dɔ ta a la i b'a cɔgɔri ka kɛ kolon kɔnɔ i b'a cɔgɔri n'i y'a cɔgɔri sisan i b'a bɔ k'a ton base sanfɛ baara in kɔni si tɛ kɛ duguma n'i y'a to base sanfɛ i bɛna tɔmɔ k'a fara bɔ a la ka sikɔlɔ in ta k'a bila i danna n'i tilar'o la i bɛ sɔrɔ ka sikɔlɔ in lajɛ minnu falennen don i b'olu bɔ a la barisa olu bɛɛ bɛ dɔ bɛ bɔ a la daminɛyɔrɔ la si tɔmɔyɔrɔ la barisa an tɛ falennen tɔmɔ ka baara kɛ n'o ye mais dɔw fana bɛ yen nɔ tant que n'i m'olu bɔ a fara kɔnɔ falenkunin dɔw bɛ k'a la i to olu ye mais n'i y'a cɔgɔri tuma min na i b'o kunni fitinin ye i b'olu tɔmɔ ni karikarilen minnu bɔra a la i b'o bɛɛ tɔmɔ k'o bɔ a la k'olu bila kɛrɛfɛ donc i ka sikisɛ ɲuman falenkun tɛ mun na min karikarilen tɛ i bɛna olu de tɔmɔ sisan
k'o kɛ minan kɔnɔ ka segin ka ji wɔlɔkɔ dɔɔni k'a k'o kan k'o tereke k'o jɛ k'o yɛrɛkɛ tile kɔrɔ a tɛ yɛrɛkɛ duguma dɛ ni basi b'i bolo i b'a yɛrɛkɛ o sanfɛ a bɛ ja n'a jara i bɛ sɔrɔ ka na n'a ye mansini min filɛ an bolo nin olu b'o baara kɛ. Mansin jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnen la b'a daminɛ? Bon mansin b'a daminɛ o ye ni mansin ye kɔngasaji i bɛ na n'a ye nin na o b'a kari-kari ni o y'a kari-kari donc an bɛ na n'a ye yan fɛ o kɔfɛ an bɛ na n'a ye ni mansin na donc ni y'an ka yiranikɛ mansin n'i nana n'a ye an bɛ yirani kɛ ni de bɛ a mugu yira an bolo donc n'an y'a kalaya dɔɔni an bɛ sɔrɔ ka na n'a ye mansin sabanan na donc o b'a kɛ dɛgɛ o de b'a kɛ dɛgɛ nin b'a kɛ dɛgɛ ye bon nin fɛnɛ b'a kɛ dɛgɛ ye olu bɛɛ bɛ an bolo olu fila bɛɛ bɛ se k'a kɛ dɛgɛ ye comme mansin n'i y'a ye mansin fila bɛ yan nin mun filɛ nin ye an y'a fɔ cogo min na si tɔmɔyɔrɔ la modèle fila don tout venant bɛ yen nɔ bon an ka tulu ɲuman bɛ yen nɔ bon an ye nin kɛrɛnkɛrɛn an ka tulu ɲuman kama ko o bɛ an yɛrɛ fɛ yan nɔ komi n y'a fɔ aw ye cogo min na komi dugu 21 don bon an ma se sɔrɔ ka ni mansin sigi a dugu bɛɛ la mais nin kɔni bɛ dugu bɛɛ la a bɛ dɔ in si a b'an ka tulu ɲuman si mais kɛcogo de b'a a la n'i bɛna tulu ɲuman baara i bɛ mansin waraka k'a ko k'a jɛ ka sɔrɔ k'i ka tulu ɲuman baara kɛ ni a ye a tɛ si mugu nɔ la a tɛ si kɔlɔ wɛrɛ nɔ la donc n'i bɛna ale baara dɔrɔn i bɛ mansin waraka bon komi nin bɛ yan nɔ donc warakali tɛ nin na fɔ ni wagati ni wagati a bɛ se k'a ko k'a jɛ mais tulu ɲuman dɔrɔn de bɛ baara ni ninnu ye an fɛ yan mais an ka dugu muso bɛɛ m'o sɔrɔ fɔlɔ mais pour que u jɔlen kana to u bɛ baara kɛ ni nin mais a bɛ kɛ ni condition dɔ de awɔ. o b'a yira k'a fɔ i filɛ ka muso minnu fɔ ninnu ka fɛn ko fɛn lien bɛ aw ni u ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ou soit a dugu kelen kelen n'an bɛɛ muso dɔ bɛ baara kɛ yan de wa ou soit n'olu y'u ka situlu fɛn kɛ u bɛ na n'a ye aw b'a bayɛlɛma k'a d'u ma. Bon an ni muso ninnu kalan de kɛra muso ninnu kun situlu in bɔcogo kalan de kɛra komini dugu muso in bɛɛ kun an ye formation sɔrɔ tulu in bɔcogo kan donc bɛɛ b'i ka kɔlɔ baara i fɛ yen nɔ bon ni coopérative mako bɛ groupe fɛnɛ la ka na baara yan don min o fɛnɛ bɛ bɔ parce que an bɛ tulu tɔmɔ individuellement an b'a tɔmɔ par groupement aussi fɛnɛ an bɛna baara ninnu kɛ ni o ye donc ni coopérative mako bɛ groupement na a b'olu wele olu bɛn'u ka baara kɛ yan nɔ bon mɔgɔ kelen kelen ta i b'i ka tulu baara i yɛrɛ ye fɛnɛ i bɛna feere coopérative la e kɔni b'i ka baara kɛ so kalan kɛr'i kun situlu in bɔcogo kan donc e b'a baara bɛɛ kɛ yen n'i mago jɔra wari la de i bɛ tulu in ta so ka n'a feere coopérative la coopérative kɔni dayɛlɛlen don ka tila ka danfara don n'i ye yan yɛrɛ dayɛlɛ kun lajɛ barisa fɔlɔ la situlu tun bɛ sibi tuluba de tun bɛ yan nɔ mais wari t'a la an b'a ta ka taa n'a ye sugu la a tɛ san fosi an bɛ tila ka segin n'a ye ou bien hali n'a sanna kilo 50 30 wari tun t'a la donc o de yɛrɛ hakilina y'a to musow farala ɲɔgɔn kan ka se mairie ma ko mairie ka dɛmɛbaga ɲini u ye pour que situlu ka se ka don ba la si b'an fɛ yan musow ka fɛn bɛɛ de don n'a bɔra sɛnɛ la dɔwɛrɛ tɛ an fɛ yan nɔ donc ko ka situlu don ba la o de okumu yɛrɛ ye yan yɔrɔ dayɛlɛ mairie fɛnɛ sera dɛmɛbagaw ma n'o ye sesi ye sesi y'an ka dɛmɛbaga fɔlɔfɔlɔ ye olu ka an dɛmɛ ka yan dayɛlɛ u ni kanajɛn olu ye laɲini kɛ kanajɛnw fɛnɛ fɛ olu nana an ka so fɔlɔw jɔ ka fara akɔdi mɔgɔw kan olu y'an ka dɛmɛbaga ka ca an tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ nin yɔrɔ in na yan nɔ mais an dɛmɛbaga ka ca yɛrɛ de mais mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu kɛra ko initiative ye o ye sesi ye ka se kanajɛnw ni akɔdi mɔgɔw ma mais hali sisan ni akɔdi mɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo y'a mɛn. D'accord o diyara an ye sisan nɔ situlu kilo bɛ sɔrɔ joli la komi i da sera a ma i ko fɔlɔ wari tun t'a la mais sisan nɔ a kilo bɛ joli la aw fɛ yan. bon an fɛ yan nɔ sisan nɔ an yɛrɛ bɛ situlu kilo san musow bolo komi sugu yɛrɛ la coopérative kɛlen don ka danfara de sigi ni tulu kɛra 100 ye sugu la an b'a san musow bolo 150 n'a kɛra 200 ye sugu la an b'a san musow bolo 250 toujours coopérative ye 50 danfara sigi a ka musow ni sugu cɛ pour que u bɛ sɛgɛn min kɛ baara in na u k'a nafa sɔrɔ awɔ. ayiwa nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiya jumɛn se e ma. nin baara ye nisɔndiya min se ne ma ne yɛrɛ mun filɛ nin ye ne ye kalan kɛ mais ne ma gouvernement baara sɔrɔ
ne ye yan comptable de o ye ne ta ne bɛ si tɔmɔ fɛ n bɛ sɛnɛ kɛ et puis n bɛna baara kɛ yan fɛnɛ o ye ne ka nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ n bɛ n ka musaka bɛɛ kɛ n'a ye n bɛ n denw ka musaka kɛ n'a ye n bɛ n yɛrɛ ka musaka kɛ n'a ye bon n bɛ n ka cɛlasigi fɛnɛ kɛ gɛlɛya tɛ a kɔnɔ n'a ma se ni cɛ tɔɔrɔli ye musaka caman na o kɔni a y'o gɛlɛya ta ka bɔ ne kan bon ne ni ɲɔgɔnna caman fɛnɛ muso caman de bɛ yan nɔ muso 70 ni kɔ o de bɛ baara kɛ siso kɔnɔ yan nɔ minnu b'u u sara ta awɔ ka taa n'a ye so n'u ye baara kɛ u b'i sara ta i bɛ taga n'a ye sɛnɛ kɔfɛ. Bon sisan jɔn de ye kalan yɛrɛ kɛ aw kunna ka aw kalan a baara la. Bon an kalanni a baara la n y'o de f'i ɲɛna sesi de sera an sera mairie ma mairie ka se sesi ma donc sesi sera kanajanw nana so jɔ mais akɔdi ni sesi de ye kalankɛlaw ɲini ka na kalan kɛ an kun awɔ. Sisan muso minnu bɛ dugu wɛrɛw la n'o u bɛ k'u sigi k'u tɛgɛ fila da u sen kan e bɛ mun fɔ u ɲɛna. Muso minnu bɛ dugu wɛrɛw la a kɔni ka di ne ye muso bɛɛ ka sibikaw ladege tiɲɛ la sibi situlu fo n'i ko k'i tɛ baara fɛ baarakɛbali kɔni place tɛ anw fɛ yan nɔ sinon n'i ko k'i bɛ baara kɔni fɛ i kana si so kɔnɔ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye si tɔmɔ a nafa fɔlɔfɔlɔ ye mun ye basa dɔw b'a fɔ ni donna na est-ce que projet fɛn don projet fɛn tɛ yan ye yan ye kɛn yɛrɛ ye de ye musow ka yɔrɔ de don hali an ka yɔrɔ in filɛ cɛ t'a la muso 1277 o de bɛ yan nɔ cɛ t'a la cɛ kelen pe min b'a la o y'an ka gardien ye an y'o ta k'o bila gardien la sinon cɛ t'a la a bɛɛ ye muso ye a kɔni ka di ne ye muso bɛɛ k'i bolo bɔ i sen kan an ka wuli an ka baara kɛ n'i y'a mɛn an ye dɛmɛ n ka wara kun na o k'a sɔrɔ kunyafan bɛ i yɛrɛ bolo donc n'i wulila ka baara kɛ o bɛ dɛmɛ kɛ ja n'e ko mɔgɔ ma n'an dɛmɛ n'a nana sɔrɔ i tɛ fɛn na a b'a tigi décourager mais n'a y'a sɔrɔ i bɛ dɔ la a bɛ courage don a la k'a fɔ est-ce que n'i ye nin kɛ karisa a bɛ yɔrɔ min na a bɛ tɛmɛ ka bɔ yen a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la o kɔni bɛ ne bolo ka ɲɛsin muso bɛɛ ma mɔgɔ sigilen sɔn man di dɛ mais n'i ye dɔ kɛ o b'i sɔnni nɔgɔya. Bon sisan aw ye tulu ninnu bayɛlɛma a bɛ kɛ mun ni tulu de wa a bɛ kɛ dun tulu dɔrɔn de ye. An ka tulu in an b'a bayɛlɛmɛ an b'a kɛ dun tulu ye a dabɔra dun tulu yɛrɛ de kama an ye dun tulu fɔlɔ de kalan kɛ ka o ɲini k'o dɔn o kɔfɛ an ye mun tulu bɔ a la farikolo ta b'a la kunsigi ta b'a la safunɛ fɛnɛ bɛ yen i n'a fɔ tulu ye qualité 2 ye an ka qualité min bɛ yen n'an tɛ se k'o dun an b'o kɛ safunɛ ye an bɛ safunɛ bɔ safunɛ suguya ka ca safunɛ ye fɔ suguya 9 ye an bolo awɔ. I bɛ se ka olu ɲɛfɔ an ye. Bon safunɛ sugu ka ca comme n'aw sera feerekɛla ka yɔrɔ la n'i ye mun ta o bɛ sin k'o yiri la yan ye mansin so kɔnɔ dɛ bon safunɛ bɛ feerekɛyɔrɔ la o butigi b'a dan na magasin fɛnɛ bɛ yen nɔ donc n'i ye mun ta o ɲɛfɔli bɛ nɔgɔya ka tɛmɛ a kɔfɛla kan. Sisan an b'an sɛnsɛn an bɛ taa bitigi kɔnɔna na a dɔw la ayiwa an ka taa. Ok, an balimaw an y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na ni an ye butigi kɔnɔna na situlu ko kuma kɔni an n'a se ka wasa camanba sɔrɔ a la an nana an balimamuso dɔ fana sɔrɔ butigi kɔnɔ an n'ale fana bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a bɛna a da don tuluko la k'o fana ɲɛfɔ an ɲɛna ne ba ye ne ɲankuma. Nse an tile somɔgɔw bɛ di an sili yɛrɛ ala k'an tile hɛrɛ la nse ne tɔgɔ ye Filifɛn Kumari nse awɔ. Awɔ o tɛ baasi ye
o ɲininkali o diyalen ye yani ka to n ka n da don fɛnw na fɔlɔ n bɛ foli lase a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ani aw teleso yɛrɛ mɔgɔw n bɛ foli ko ɲuman di aw yɛrɛ ma anw kɔni ka baara ye yan anw ye situlu bɔmusow ye yan an ka baara ye situlu yɛrɛ yɛrɛ de an ka yɔrɔ yɛrɛ bɛ wele ko siso si ka so o de ye anw ka yɔrɔ ye bon an bɛ situlu kɛ an bɛ tila ka a bayɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye safinɛ b'o la pomadi b'o la farikolola b'a la kunsigilakɛta b'a la bon an bɛ safinɛ mun kɛ a formule ka ca a suguya ka ca n se k'u kelen kelen yira aw la ka ɲɛfɔ aw ɲɛna an bɛ safinɛ mun kɛ filɛ étagère la nin ye an bɛ kɔngɔnburu dilan situlu ni kɔngɔnburu min bɛ dun an b'o ni situlu dilan k'o kɛ safinɛ ye a ka ɲi fari ma kojugu n'o bɔra yen an bɛ situlu ni di fɛnɛ dilan ka kɛ safinɛ ye o fɛnɛ ka ɲi fari ma an bɛ glycérine ni situlu dilan k'o kɛ safinɛ ye an bɛ bɔgɔni fɛnɛ ni situlu dilan nin ye mɔgɔ minnu fari jalen don n'i ko n'a ye i fari bɛ nuguya bon argile bɔgɔni ale fana mɔgɔ minnu tulu ka ca mɔgɔ minnu fari la n'i ko n'ale fana ye a ka ɲi mɔgɔ fari ma wa denyɛrɛnin fana bɛ ko n'a ye parce que an tɛ parfum kɛ ale la parfum ma ɲi den fitinin ninnu ma ni denyɛrɛnintigi minnu nana an bɛ bɔgɔni safinɛ in ta k'o di olu ma mɔgɔkɔrɔba fana bɛ ko n'a ye parce que a ka ɲi mɔgɔkɔrɔba fana ma n'o bɔra yen an bɛ an ka maliyirini kelen kelen an b'o fana safinɛ dilan maliyirini kelen kelen o fana awɔ o safinɛ de filɛ nin ale ka ɲi kojugu a ka ɲi kojugu a bɛ kaba zanfala tasi butɔn a b'a bɛɛ nettoyer ka bɔ mɔgɔ la awɔ n'i b'i ko n'ale ale ka ɲi kojugu n'o bɔra yen an ka lemurukumuni citron an b'o fana kɛ nin ye lemurukumuni safinɛ ye ale fana ka ɲi fari ma kojugu n'o bɔra yen an bɛ koko fana kɛ koko kelen kelen koko safinɛ koko dunta kelen kelen o safinɛ de filɛ nin ye n'o bɔra yen an bɛ karɔti fana kɛ karɔti kelen kelen maa ka karɔti cɛ ɲumanin walayi o de bɛ kɛ safinɛ wa safinɛ ka ɲi mɔgɔ fari ma kojugu awɔ a t'i jɛ a t'i fin a ka ɲi kojugu n'o bɔra an bɛ jabi fana kɛ jabi safinɛ jabi kelen kelen awɔ n'i fari bɛ folofolo bɔ sisan n'i ko ni jabi safinɛ a b'a nuguya ka kɛ sulaki walayi ka ɲi kojugu o ye safinɛ ye nin ye tɛgɛkola ye o tɛ safinɛ o tɛ tigiw b'o san bolo k'o bila hôtel la olu b'o kɛ tɛgɛkola ye an bɛ tulujɛ safinɛ fana kɛ tulujɛ safinɛ kelen kelen tulujɛ safinɛ situlu ni tosɛgɛ o ɲagaminen k'o kɛ safinɛ ye ale fana ka ɲi kojugu fɔlɔmɔgɔw yɛrɛ tun b'u ka denw de ko ni ale ye parce que banamisɛnnin caman bɛ yen ale b'o fɛn ka bɔ mɔgɔ fari la an b'o fana kɛ o la an bɛ pomadiw kɛ nin ye pomadi farikolola dɔ ye siridabe b'a la parfum b'a la o ye bouquet floral ye farikolola filanan filɛ siridabe b'a la parfum b'a la o ye vanille ye vanille bɛ kɛ ale la nin ye vanille ye nin ye bouquet floral ye bon nin ye traitement capillaire ye a bɛɛ nin bɛɛ ni situlu de don dɛ situlu dilannen de ye nin bɛɛ ye nin ye traitement capillaire ye ale ye kunsigi ta ye ka ɲi kunsigi ma karasi dɔw bɛ kɛ kunkolo duguma n'i ye nin k'i kunkolo la a b'a furan ka bɔ yen ka ɲi kun ma wa a bɛ kunsigi magaya a b'a pusi a b'a janya o ye kunsigi ta ye ko in dɛ makɔrɔw b'a fɔ ko kunna ko k'i da o k'i cɛ b'i gɛn nin y'a dilannen k'a kɛ kunsigi yɛrɛ yɛrɛ kasa t'a la foyi t'a la gɛnni ko tɛ bɔ a la situlu yɛrɛ de kunsigi kasa bɔlen don kuma t'a la hali ni y'anw ka situlu gɛrɛgɛrɛ kɛ fɛn na ni min ma dilan ka kɛ ni ɲɔgɔnna ye i cɛ t'i gɛn i kunna k'i da i bɛ ko jɛ i cɛ ye o don o tuma na anw bɛɛ de bɛna na maison de karité in na sa kɛ n'an bɔr'o la an bɛna situlu gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ la nin ye situlu gɛrɛgɛrɛ ɲagami foyi tɛ ale la ale kɔni bɛ k'a bɛɛ de a bɛ dun a bɛ mun a bɛ kɛ kunsigi la tobili y'i diya i b'o kɛ n'a ye tobili sugu sugu y'i diya ni zamɛ y'i diya i b'o tobi n'a ye makɔrɔni y'i diya ni fulaw yɛrɛ b'a kɛ buru kɔnɔ ka ni libitɔ min ko in de sa sisan lama a dɔw la a tɛ bali mɔgɔ la parce que a dɔw ɲuman don n'o tɛ
dɔgɔnɔw fana gidɔrɔn da buru kɔnɔ kɛra o ma buru gidɔrɔn da buru kɔnɔ dɔgɔnɔw marakala pɔn dilantɔ i m'o mɛn fɔlɔ dɛ an k'o bila yan nɔ kana dɔ fɔ fulaw ma ni dɔ fɔ fulaw ma ne tɛ dɔ fɔ numu ma dɛ ne bɛ dɔ fɔ dɔgɔnɔw de ma an k'o dɔ ye nin ye situlu gɛrɛgɛrɛ ye ale kɔni n y'a fɔ cogo min na ale bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye fura don i b'a don i nun kɔnɔ n'i b'i da su fɛ i bɛ se ka ni mura b'i la i bɛ dɔ don i da kɔnɔ k'a kunu i kan kɔnɔla bɛ lafiya wa ni dugu jɛra i bɛ nɔgɔ de labɔ n'i y'a don i nun kɔnɔ o b'o cogo kelen na wa n'i b'i mun n'a ye fana a ka ɲi farikolo fana ma kɛnɛya fana b'a fɛ hali ni sɛgɛnnen don n'i ma se ni anw ka tulu in ye i fari bɛ foni ka si de i fari foninen bɛ si nin ye 150 ta ye awɔ nin ye 250 grammes ye 200 ye nin ye 1 kilo ye o ye 400 ye 5 kilo fana bɛ yen o ye 2000 ye o bɛɛ bɛ so in kɔnɔ yan o bɛɛ bɛ so in kɔnɔ yan o bɛɛ bɛ dilan so in kɔnɔ yan tiɲɛ na a bɛ wari minɛ na donc nin ye a produit ninnu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ produit minnu dilan yan o ye nin ye olu donc ninnu kɔfɛ aw ma hakilina wɛrɛ ta fɔlɔ baara taabolo la bon an bɛ ka hakilina wɛrɛ ɲini parce que mun bɛ crème à lèvres bɛ kɛ da la an m'o daminɛ fɔlɔ mais an bɛ fɛ k'o don a la awɔ o b'a la ayiwa welekan jumɛn b'i bolo ka lase dɛmɛ ɲini kunda bon welekan min bɛ ne bolo ka se dɛmɛ ɲini kunda parce que nin ye fɛn de ye nin tɛ mɔgɔ kelen ko ye nin ye jamana ko de ye n'i ye musow dɛmɛ i ye du dɛmɛ i ye jamana dɛmɛ i ye dugu dɛmɛ ni kɔni ye musow ka baarakɛyɔrɔ ye ne bɛ min ɲini dɛmɛbaga jɛkulu fɛ u k'a lajɛ u ka an fana lajɛ wula kɔnɔ yan awɔ u bɛ se ka u seko mun k'an ye u k'a lajɛ k'o k'an ye o bɛ diya an ye folikan min bɛ n bolo n bɛ foli kɛ ka se an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔr'o la n bɛ coopérative jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo a musow n'a cɛ bɛɛ lajɛlen n b'u bɛɛ fo n bɛ foli kɛ ka se aw yɛrɛ fana ma fɛn min ye aw se an ma yan a diyara an ye kojugu ala k'a ɲɛ ka di an ma nse ala k'aw bolo mɛn baara la nse ayiwa an filɛbagaw ne hakili la fɛn min mana kɛ situluko kungo n'a ɲɛɲɛ na n y'a dɔn caman sɔrɔla a la fɔlɔ maakɔrɔw olu tun b'a dɔn n'i bɛ fura di den ma i bɛ dɔ tigɛ k'a k'a la a ɲɛ sanumani n'i y'o di den ma nɔgɔ min b'a kɔnɔ a b'a bɔ ni mura mana k'i la i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na i bɛ dɔ kɛ nun na olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a bɛ kɛ ka tobiliw kɛ nka fɔ k'a kɛ ka a bayɛlɛma ka kasa diya i k'a mun i kunkolo la ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma bɔ a la ka kɛ safunɛ ye i k'i ko n'a ye kɔlɔlɔ ma bɔ a la o ye sibi yan nɔ ye situluso la ye donc an bɛ musow fo k'u waleɲuman dɔn sibi n'a lamɛnni bɛɛ lajɛlen muso fɛn fɛn bɛ nin baara la an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye muso minnu fana bɛ yen nɔ n'olu ma se k'a ɲɛdɔn u sigilen don ten an b'u encourager k'an ka wuli ka dɔ kɛ o de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la ni masa in m'an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn